ayiwa Alassane ko bolonte koyi to yi Ramani Gino de ni Yakuba de ni Armata de ni Yajobu de Madame SNC Seydou Nantume ka ye Gino na dinu awo ko jeli jare émission mi ke ko kontana trop awo ko jeli jare exemple mi mangira ko be ni do ni jatigi muso do kabiri kunu fobi oche awo ania a che na diu kadam ne sira folo la Aisha sira ba Madame Nantume kana bla ajala no Aramata e Madame Kulubali nde soma folo mala wala ti muso che yelemu ka bla Mohamed la kana bla Hamidou la arila Nantume ne bola sansa bureau la patron wi tabale gosi 3 millions awo ni no bora bureau la 600 millions saba no ko ka barika jigite mo ne ka jiyamandi manifin jigite ka jiyamandi